ngana manga kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kamido to fin krikri aboto fin wuri chori ko likuru marakuru kono donc ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep awni joni tuma damarka josabate ka urki ka bama katoma malo ya barin kana ka degede kologoto imotab dumia awni sananga mission mandi kono mission mona intitulé ko sondo la nature nga songo yininga ka songo yininga o korodore ka ayra yininga ka songo yininga o korodore ka an lamini yininga wala ambe foli dan karamo bama no bari samake ale me ko so promoteur ana initiateur wala karamo inituma aba karamo kologoto yere ni tuma mbanga la meje glube fo mba fo kuni sene kungo soya kuni jo kuni sene ko domarika jo sabati ka urki ka bamba ayo karamo foli tamene ko comme anga jamana bi choga mna sisa ambe resilience ko kuma banda na fuma ko kisaya sabeya ko kuma banda na fuma ko irigeri façon kuma ya kuma banda timna ja kuma banda timna jari perseverance to kana ni do nyinne do golo fin kelengel na befe bibina nga akuma ana wali atekelen ola amena bagan doke ka faso mirindi be jansabi ka golofina mirindi be jansabi mirindi re peuple o ye bagan jume dame na formato kana koratel donc ebi do fanyaratel kan en non scientifique yere donc en aratel yere man kutu do kata se à côté symboliquement ebi do fo anye o fanaka o lambi lame o yingali jarane karamo ko logoto nango kambe kuma iye nyebla kuma munu fo ulukan ka fo ko chesiri ani fasan ki yere fasan koma kola faka ki sagwe ka i kana geleya i ka sɛgɛn kɔnɔ a tiɲɛ yɛrɛ la bagan tɛ se ka yira mɔgɔ la ka tɛmɛ dagamɛ kan ni dɔw ko a ma ko damɛ i m'a ye bagan nin ye bagan fitinin de munna fitinin don bari a ka dɔgɔ ni wulu ye a ka bon ni jakuma ye i m'a ye bon a tɛ suruku bɔ a tɛ ba bɔ mais n'i ko fana ko baganba don i b'a fɔ a bɛ jugu ni sanfɛ a bɛ ngɛlɛn sanfɛ a bɛ zonzan sanfɛ a bɛ jakuma yɛrɛ fana sanfɛ bon o de ye dagamɛ ye basan ye min ka fasan kosɛbɛ yɛrɛ basanya dan don munna parce que n'ale bɛ kungo la a bɛ taamasiyɛn caman de yira k'a fɔ a ka dunfɛn bɛ yen a ka so bɛ yen bon n'ale b'a mago ɲɛɲini na fana ale t'a ka sira bila mɔgɔ ye wa i ɲɛ b'a la ta ko n'i ka bona ye i ka jana ye i ka n'i gun a la dɛ n'i y'i yɛrɛ lajɛ a la a b'i bila yɔrɔ la ale tɛ se k'a ɲinɛ a ka kɛlɛ kɔ a t'a ka kɛlɛ daminɛ mais n'i magara la a tɛ ɲinɛ a kɔ wa a t'a dabila fo a k'a ta sɔrɔ bon ale fana bɔra fɛn min kama a ka wo la parce que a bɛ dingɛ de sen ka don wo la a bɛ don yiri wo la a bɛ boli binw cɛla bagan min yɛrɛ don kabako de don quoi parce que ale ka fasangomaya fɔra mɔgɔw ɲa a mɛnna quoi mais n'i y'a ye k'a fɔ ko a bɛ omnivore de don mɔgɔ bɛ se ka fɛn o fɛn dun a fana bɛ se ka dun a bɛ yiriden dun a bɛ fɛn ɲɛnamaw dun a bɛ di dun o yɛrɛ de nɔrɔla la nanzaraw fɛ u ko a ma ko melivora i m'a ye ko capensis o y'a non scientifique n'i ye nin fɔ diɲɛ fan o fan i bɛ capensis melivora nin o ye kumaden fila gunnen ɲɔgɔn na meli n'i ye meli mɛn fɛn o fɛn la i b'a ye k'a fɔ ko miel don quoi vora o ye vorasi ye k'a b'a dun kojugu capensis ye voilà cap de bonne espérance ye Afrique du Sud n'o ye farafinna worodugu yanfan min yɔrɔ ka jan n'an bɛɛ n'o ye Afrique du Sud ye o yɔrɔ dɔ de bɛ cap de bonne espérance mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu ye nin baganmisɛnnin nin jateminɛ o y'a ye de ka sɔrɔ k'a tɔgɔ sɛbɛn i yɛrɛ dɔn ni tɔgɔ kɔni sɛbɛnna mɔgɔ fɔlɔ fɛ dɔrɔn bɛɛ b'a jatew ma ka sɔrɔ c'est comme si olu tɔw y'a yɔrɔ ye yan yɔrɔ fɔlɔ golofina y'a yɔrɔ fɔlɔ min na to fɔlɔ minnu y'a ye
donc olu sinatenga yen to dala olu ye Cap de Bonne Espérance dala parce que o danga in Cap ye danga ne o danga ye tuye danga ne o to tun I b'a sɔrɔ n'u bɛ fɛ ka u mana kɔgɔji sira ta ka a kɛra u bɔra Asie fan fɛ o donc u tun bɛ u b'a sɔrɔ canal de siège te donc u bɛ farafina lamini ne kana fan dɔ fɛ donc o la Cap de Bonne Espérance en Afrique du Sud tɔgɔ dar'o de la donc ko Melivora Capensis donc ko Melivora mun bi bɔ Cap de Bonne Espérance fan fɛ donc Melivora ye k'a bɛ di ka d'a ye wa a bɛ kungo fana fɛ ale bɛ don yiri wo bɛɛ la n'a ye wo fɛn o fɛn a bɛ se ka don wa a tɛ siranko ye ale kɔni mana ye k'a fɔ k'ale mago bɛ se ka ɲa sira dɔ kan dɔrɔn ale b'o sira ta bon a b'o de tagama min mana bɔ o sira kan sisan dɛ o de y'ale kungo ye donc o de y'ale kungo ye bon k'a fɔ k'an b'o ta k'o di malidenw ma bi an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ tuma min na a b'a f'i ye ko gannen don dɛ mais n'an y'a dɔn k'a fɔ anw ye sungun ɲininka jaabi la k'a fɔ ko nin jogo bɛ se ka sɔrɔ sungun ye bagan dɔ yira an na c'est-à-dire n'an y'o jogo dɔw ladege an bɛ kɛ an yɛrɛ sago ye bon o bagan dɔ de filɛ nin ye n'u k'o ma ko Melivora capensis n'an k'a ma ko dagamɛ ni dɔw ko damɛ ni tubabuw ko le ratel bon hali o ratel nin a b'a dɔn k'a fɔ ratel ni rato bɛɛ bɛ bɔ kelen na quoi ratel b'i n'a fɔ fɛn min bɛ ko sama ka na quoi i y'a ye a mana gɛlɛya cogo o cogo n'i b'a fɛ ka sira bɔ i bɛ ko sama ka na donc mankutu min don a bɛ bagan nin kɔ bon bagan nin mun y'a kɛ o cogo la ten ale yɛrɛ dilancogo ani a bɛ taa yɔrɔ minnu na a b'a dɔn cɔ k'a fɔ ko ale ka dɔgɔn mais ale tɛ sira belebele ɲɛ a b'a dɔn fana k'a ka bon wa a tɛ jɔn fitinin na wa n'i y'i ta k'ale la ayi I ye ko de daminɛ koyi voilà anw maliyɛnw filɛ nin ye sisan nɔ anw bɛ gɛlɛya de kɔnɔ anw bɛ tuma min na ni sungun ye nin jaabi ta ka d'anw ma n'i ye dagamɛ dun cogo lajɛ n'a bɛ fɛn dɔ ta ka taa fɔ ko sogo ka pasan k'ale tɛ se k'a tigɛ o tɛ yen dɛ a man'i sɔrɔ a b'i kin de fo ka taa wo bɔ a la bon a bɛ balo I la fana wa a bɛ sɔrɔ ka ayi bon fɛn kelen fana b'a la dɛ n'a y'a ɲɔgɔn dɔ sɔrɔ sisan k'a fɔ ko I n'o bɛ ɲɔgɔn na ale ka teli farankan na ni ko bɛɛ ye o y'ale ka problème ye donc c'est-à-dire esprit de groupe b'a la I b'a fɔ an b'a fɛ an malidenw ka kɛ cogo min na c'est comme si o la mɔgɔ caman bɛ a ka ko a fɔ ko a ka musoko ka jugu ka sɔrɔ a ka kɔrɛko yɛrɛ de ka jugu a ka ɲɔgɔnko de ka jugu c'est-à-dire n'i sera ale ɲɔgɔn ma dɔrɔn i b'a fɔ I sera ale yɛrɛ ma donc ale dun ye bagan sugu min a ka fasa ka n'a ka gɛlɛn ani ka gɛlɛn a t'a daminɛ k'a dabila e mana kɛ fɛn sugu o sugu ye n'i sera ale ma ale kɔni ale b'a ta bu I la de fo f'e k'i yɛrɛ ɲini walima I ka sa wa n'a taara sɔrɔ fana fɛn dɔ n'a tɔɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn na o kɛra ale ka problème ye mais anw bɛ mun kɔ bi Mali la o tɛ ya an b'o de kɔ Mali la farafina yɛrɛ bɛɛ an b'a fɛ farafina bɛɛ de ka nin cogoya dɔn bon mɔgɔw k'u hakili sigi an bɛ solidarité mun fɔ c'est-à-dire an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni mɔɲɔgɔnmaya mun fɔ mais a dan t'o ye yan n'a bɛ sisan ko I b'a fɔ ni ye chinois ta ni ye américain ta ni ye indien ta bi ni ye turki ta bi ni ye jufu ta israélien ta bi c'est-à-dire I sera olu ma a o kɔni olu bi dɛsɛ I la de n'o tɛ hali n'i donna mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ olu t'u ta tu I la bon damɛ dun fana ka esprit combatif sugu de bɛ damɛ la fana donc I bɛ se ka physionomie c'est-à-dire mun de b'a to damɛ ni bɛ gɛlɛya ta k'a ja gɛlɛya ta k'a kana gɛlɛya ta ni ko bɛɛ bɛ kun a fɛ wa a bɛ ko kun k'a ta kɛ fana depuis a kɔlɔ a yɛrɛ si bɛ cogo min na ale ye finman ani jɛman de ye k'a finkiri ka sɔrɔ ka bandi jɛmanw k'a la ka tirɛ jɛmanw k'a la o y'a kɛcogoya ye bon a golo fana ka fasa I kana lajɛ ta nin cogo in na dɛ hali n'i kɛra wara ye n'i y'i ɲin kɛ dagamɛ na I t'i don wara b'a kin o tɛ fɛn k'a la a tɛ don a kin a tɛ don I m'a ye donc o ko bɛ taa o cogo de la donc n'i ye ɲɛnɛmaya ta k'a lajɛ I bɛ taa sɔrɔ ale ka danaya dɔrɔn tɛ a ka danaya gansan ye dɛ labɛn de don a n'a kɛcogoya I n'a fɔ anw b'a fɛ min ka kɛ an ka bi Maliba la anw kɔni b'a dɔn voilà k'a fɔ ko ale tɛ dugumafɛn woyota to yen a tɛ sen naani to yen wa a tɛ panta to yen fana n'i panna ka jigin ale kan I t'i yɛlɛ bon I kana dan k'a fɔ I ka bon I ka jan n'i nana gun a la fana a t'i to yen
y'a ye o bagan de filɛ nin ye anw bɛ laɲini fɛn o fɛn kɛ fasan gɛlɛya la ani siranbaliya la mun de b'a to sa baga tɛ fɛn k'a la voilà o y'a yɛrɛ joli kɛcogoya ye ni sa ye dagamɛ kin k'a fɔ ko sa ɲin tɛ don sa ɲin bɛ don dɛ sa ɲin bɛ bagan yɛrɛ k'a la a b'a kirin yɛrɛ mais dagamɛ yɛrɛ dacogo n'a kɛcogoya b'i da a kirinen tan i kana lajɛ k'a kirinen don a ma sa dɛ joli bɛ munumunu a la ka ko n'a kora sɔɔni bɛ se a bɛ wuli ka tagama bon ni dagamɛ fana bɛ attaque la fana an y'o fana ye k'a fɔ ko a nacogo bagan kan kelen tɛ a bɛ taa nacogo dɔ ta sɔɔni e ɲɛna k'a b'o kan ayi o y'a sɔrɔ a ye falen kɛ dɔ in fana kan i n'a fɔ an b'a fɔ min ma ko flexibilité tactique donc ça veut dire ka a mana kɛ kɛlɛ niveau mun na a b'o kɛlɛ sen ne ta a mana kɛ kɛlɛ niveau min na a b'o kɛlɛ sen ne ta wa n'a y'i fana ye k'i falenna ale b'a bɛn o fana ma quoi mais nin ye bagan de ye han a b'an fɛ yan nɔ nin bɔra depuis Cap la ka na se fo Sénégal quoi zone bɛɛ couverlen don par les ratels mais mɔgɔw ka fagali ni marifaw ni fɛnw y'a to nin bagan in tununnen bɛ ka bɔ an senkɔrɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la jogoko la kɛlɛ kɔnɔ ani yɛrɛ ɲini kɛlɛ kɔnɔ k'a da i yɛrɛ la ka i ta sɔrɔ ka sɔrɔ i ma dɛsɛ nin bagan y'a taamasiyɛn ye donc olu ko a ma ko melivora munna sisan ale bɛ diden dun diden fana ka farin diden bɛ kini kɛ mɔgɔw bɛ siran diden ɲɛ mais daamɛ ko k'o de ka d'ale ye ni dumuni bɛɛ ye f'u y'o tɔgɔ d'a la awɔ fɛn bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ k'a dun wa n'a b'a dun fana a bɛ damu de sɔrɔ a kɔnɔ o bagan de filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la n'an b'a fɛ ka kɛ fɛn ye Mali kɔnɔ bi n'an b'a fɛ Mali k'a yɛrɛ sɔrɔ nin jogo ninnu an kan k'a fara an bolo da la an kana yɛgɛyɛgɛ parce que a dɔnniya bɛ yen a dɔfɔ b'an bolo wa an b'a dɔn fana k'a fɔ an bɛ min nɔfɛ an n'a ka kan de i n'a fɔ dagamɛ bɛ min nɔfɛ a ka sira kan a b'a dɔn de k'a n'a ka kan voilà ale bɛ den sɔrɔ den kelen ni fila i y'a ye a tɛ tɛmɛ o kan quoi a bɛ mammifère de don denwolota de don a bɛ bɔ sufɛ kosɛbɛ ni tile ye mais ni kɔngɔ b'a la a bɛ bɔ tile fɛ a yɛrɛ yera a ka danbeya jogo la tile de fɛ mɔgɔ caman fɛ mais a bɛ baara min kɛ sufɛ o ka ca ni tilefɛla ye bon a bɛ wo de fana sen ka don yen nɔ i y'a ye u b'a fɔ de ko les blaireaux ou bien le nid du ratel quoi o de y'ale ka wo kɔnɔna ye quoi donc bagan jolen de don anw fɛ yan nɔ donso b'a dɔn mun na parce que n'i y'ale bon k'a jɛ i ye kɛlɛ wuli i y'a ye i b'a bon siɲɛ kelen o ka s'a la o ɲɔgɔn tɛ bari an b'a dɔn k'a fɔ ko marifa de bɛ mɔgɔw bolo san mais n'i y'a tan ou bien ka kala kɛ k'a blessé a k'a yɛrɛ sɔrɔ a bɛ tugu i nɔfɛ dɛ an ye kibaruyaw mɛn k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u ye 48 heures de kɛ tile fila daamɛ b'u nɔfɛ a bɛ k'u talon kin a t'a bila tile fila a tɛ dumuni kɛ mais a bɛ cɛ nɔfɛ tile fila o ye b'a fɔ ni gɛlɛya de ye quoi o ye ni gɛlɛya ye o ye kana gɛlɛya ye ani fana i yɛrɛ ka ko dɔn quoi k'i yɛrɛ ka ko sira tagama o y'o sira dɔ yira anw na nin sunkun kɔnɔ kungoso yan nɔ parce que i b'a ye sisan hali sama daamɛ tɛ siran ɲɛ sama ne yɛrɛ ye documentaire dɔ ye sama ye daamɛ tan de y'a sen na o kɔfɛ a ma bɔ sama nɔfɛ tuguni a ye kinyɔrɔ ɲini la fɔ sama yɛrɛ bolila k'a yɛrɛ ɲini bon i b'a ye fana waraw yɛrɛ bɛ daamɛ ta parikati la waranigala den naani u bɛ tila ka dɛsɛ a la u bɛɛ b'u yɛrɛ ɲini parce que n'ale b'i kin yɔrɔ min na ni joli bɛ bɔ joli tɛ jɔ tuguni a b'o yɔrɔ de ɲini donc e dun ka kini tɛ fɛn k'ale la i b'a minɛ cogo la o tɛ fɛn k'a la donc e bolo a sara o b'a sɔrɔ a yɛrɛ t'a dɔn ko kɛra donc e bɛ sɛgɛn ale tɛ sɛgɛn ko bɛ digi e la ko tɛ digi ale la ko b'e tɔɔrɔ ko t'ale tɔɔrɔ e bɛ se o la cogo di donc i b'a fɔ ale blindelen don c'est à dire fɛn tɛ e ka fɛn tɛ fɛn k'a la ale dun fana t'a dabila fana donc a bɛ k'ale ta de donc i b'a ye sa b'a kin a b'a da k'a fɛn i b'a fɔ a sara sɔnni a bɛ wuli sa min y'a kɛ ka t'o sa kelen yɔrɔ ɲini k'o faga i y'a ye donc a bɛ ten de donc hali mɔgɔ n'e ko i bɛ ko kɛ daamɛ i k'i jija kɔni o ka k'a salen kɔni n'o ma k'a salen i t'a se fila tuguni c'est à dire daamɛ bɛ tile fila k'i nɔfɛ a t'a
t'a dabila donc o bagan sugu de don donc ale filɛ nin ye yɔrɔ golo jalen don a ɲin b'a la ɲin ka farin da nin kɔrɔna n'a y'a da waga ɲin dafalen de don bɛɛ pointilen de don et puis a ka suru duguma fana a bɛ se ka teliya wobɔ la fana a bɛ bɔgɔ min bɔ bɛɛ b'a fɔ de ko a bɛ bɔgɔ bɔ a kɛtɔ ka dingɛ sen ko dagamɛ o t'a bannen dɛ ni damɛ y'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka sɛgɛn ko yɛrɛ fana na i b'a fɔ ko bannen don a bɛ sin ka kasa dɔ bɔ quoi kasa gɛlɛn façon dɔ b'a bolo i kana da k'i ka bɔ i ka ja n'o donni nun na o fana b'i dɛsɛ de i m'a ye donc k'a fɔ ko ale b'i gazé quoi a b'i gazé a bɛ kasa dɔ de bɔ quoi i y'a ye a bɛ bɔ kɔfɛla nin de fɛ effectivement a b'i gazé de donc n'ale y'o bɔ a y'a fɔ e bɛ ɲɛnamini awɔ a b'i ɲɛnamini donc nin kɔrɔ de k'a fɔ fɛn labɛnnen yɛrɛ de don kana gɛlɛya la an tɛ se ka bagan fosi bila a ɲɛ quoi i kana finmani jɛmani lajɛ ta kungo kɔnɔ awɔ an b'a fɔ de k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la n'an ko k'an bɛ sungu ɲininka bi an ka se sɔrɔ an ka kɛlɛ in na an ka ɲɛsin nin ma an ka jogo dama dɔw ta an tɛ se k'a bɛɛ ta parce que anw t'ale ye mais a bɛ se k'an bilasira kow kɛcogo ni kow nacogo la i y'a ye donc o de tun b'an bolo k'a fɔ Dagamɛ kan hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ donc an ye nin ba in kɛ ka faso mirindi ani golofina mirindi bɛɛ lajɛlen jansa peuple malien peuple de l'AES peuple d'Afrique donc k'a jira k'a fɔ an ka kɛ i ko Damɛ fasankomaya la ka kɛ i ko Damɛ timinandiya la ka kɛ i ko Damɛ kisɛya la ka kɛ i ko Damɛ sɛbɛya la n'i y'a ye a bɛ k'i la a dɔnna k'a bɛ se ka k'i la de bon an b'o de fɔ mɔgɔ bɛ bonya ko fila i nafa walima i ma tɔɔrɔ ni mɔgɔw y'a dɔn i nafa bi u kan u b'i bonya o kama ni mɔgɔw y'a dɔn ko n'a kɛrɛ la ko bi bɔ a la u b'i bonya o kama Damɛ dun n'i jɔnna la ka k'a la i t'a se fila parce que e ta bi ban a ta ti ban e bɛ sɛgɛn ale ti sɛgɛn ko b'e tɔɔrɔ ko t'ale tɔɔrɔ donc o la n'i y'a ta k'a lajɛ bi bi in na i b'a ye par exemple sa Israël filɛ nin ye sisan Israël bɛ ɲɛdɔnna kɛ jamana joli joli la Israël b'a ka israɛliya la a ka minnu ka jamana ka bon n'a ta ye minnu jamanadenw ka ca n'a ta ye a bɛ ɲɛdɔnna k'olu bɛɛ la dɔ wɛrɛ tɛ o c'est à dire olu ye o b'o valeur inculquer olu la depuis duguma de k'a yir'u la k'a fɔ ko dɔgɔya tɛ kɛlɛ sa olu mana kɛ diɲɛ fan fɛ a b'olu kunna n'olu ma k'i sanfɛ olu kɔni tɛ e duguma donc e de ka ɲi ka don olu ɲɛnada fɛ olu man kan ka don e ɲɛnada fɛ donc n'e ko fana i b'u ladon olu e ɲɛnada fɛ olu b'a yir'i la olu t'o mɔgɔ sugu ye i b'a ye mirindi o mirindi ko bi bolo bɛ siɲɛ la ko a bɔlen donyalen don diɲɛ kɔnɔ i bɛ jamana o jamana ye ko puissance don les États-Unis d'Amérique la Chine la Russie c'est toujours comme ça donc o la fɔ o gɔlɔmi sugu c'est-à-dire o foroba gɔlɔmi sugu de ka balo mirindi kɔnɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ o de b'a to c'est-à-dire aw bɛ kɛ mɔgɔw ye c'est-à-dire ni a kɛra dɔ kelen si la ni kunsigiden kelen tigɛra mɔgɔ kelen ko réflexe yɛrɛ c'est-à-dire naturellement i b'a fɔ aw bɛ engagélen do de voilà donc c'est toujours comme ça bon n'a y'a daminɛ fana a yɔrɔ américain Vietnam kɛlɛ n'i y'a ye Vietnam malgré que américain ka supériorité technologique et supériorité militaire donc n'i y'a ye vietnamiyɛnw kɛr'u yɛrɛ sago ye dɔwɛrɛ tɛ o c'est-à-dire ni saya de ko b'e ma olu tolitɔ don e tɛ fɛ ka sa olu bɛ fɛ sa olu ko saya yɛrɛ i jɔnkan kɔnɔ donc hali ni olu mɔgɔ 100 don ni mɔgɔ 90 sara ka tɔ to 10 o 10 bi cɛya kan ni musokisɛya kan fɔ ka u yɛrɛ sago kɛ donc a yira k'a fɔ ko ni mirindi ni jamanadenw tɛ mɔgɔ ye k'a bɛ kolo mɔgɔ ye lubɛ olu yira k'u to yen wa diɲɛ jamana bɛɛ bɛ ten donc o la aratɛli Damɛ n'o ye Melivora Kapensis ye laɲini min b'a la symbolisme b'a la n'aw ka kan ka walanda b'o kɔnɔ o ye nin donc aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma triple hotep ngana manga kota sasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin we chori o ko likuru kle marakuru kono donc ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko